Yani tubabu ni arabu ka se an fɛ yan yala mara cogoya dɔ tun tɛ an bolo ka kɔrɔ wa an tun bɛ ɲɔgɔn mara la min na yani tubabu kana k'a fɔ anw ye k'a fɔ ko an ka mara cogoyaw man ɲi k'olu ye dictature ye ko ni mara cogoya de ka ɲi k'o ye démocratie ye ko an ka olu ta yala mara cogoya dɔw tun ma tɛmɛ an fɛ yan ka kɔrɔ wa min ni sera ka mara kɛ ka lafiya lase jamanadenw ma ka jamanadenw ka bila hɛrɛ bɛɛ lajɛlen na ka kɔn tubabu ni arabu seli ɲɛ yan wa o la an tun y'a layidu ta aw ye k'a fɔ ko démocratie ni bɛɛya o misaliya min tɛmɛna an fɛ yan ka kɔrɔ ko an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye o kan o la bi ka kɔn tubabu ni arabu seli ɲɛ an fɛ yan famalabaw ni mansalabaw olu tɛmɛna an fɛ yan n'o ye empire baw ni royaume baw ye olu tɛmɛna an fɛ yan olu ye ɲɔgɔn mara san wayirika camanw na ka kɔn tubabu ni arabu seli ɲɛ an fɛ yan olu tun bɛ ɲɔgɔn mara cogoya jumɛnw na yala olu tun bɛ ɲɔgɔn mara de i n'a fɔ kungo kɔnɔ sogow bɛ ɲɔgɔn mara cogo min na wa ayi olu tun bɛ ɲɔgɔn mara mɔgɔya hakili dɔ de la o hakili ninnu olu de farala ɲɔgɔn kan bi n'an b'a fɔ u ma ko mara kankeya n'o ye système de gouvernance ye o la bi démocratie ale ni dictature o min bɛ fɔla diɲɛ kɔnɔ bi an bɛna an ka dɔ fɔ mara kanke fila n'o ye système de gouvernance fila ye min tɛmɛna an fɛ yan empire ba fila kɔnɔ an bɛna olu mara kankeya ɲɛfɔ aw ye walasa aw ka faamu yala olu fila la jumɛn tun ye dictature ye jumɛn tun ye démocratie ye walasa aw k'a dɔn k'a fɔ ko mara kankeya min bɛ ka fɔ an fɛ bi k'olu tɛ mara kankeya kuraw ye an bolo yan nka i b'a ye k'a fɔ tuma o tuma ni an bɛ an miiri ko dɔ la an bɛ an miiri a la waliminan de kɔnɔ an tɛ ɲinini kɛ an yɛrɛ ka minɛnw kɔnɔ o laban bɛ taa kɛ gɛlɛya ye fɔ tuma dɔ la an bɛ kɔnɔna fili an tɛ se k'an yɛrɛ bɔ gɛlɛya min kɔnɔ o la mara kankeya belebele fila min tɛmɛna an fɛ yan famala belebeleba fila kɔnɔ n'o ye empire ba fila ye o mara kankeya dɔ ye soso famala empire du soso o mara kankeya tɛmɛna yan o kɔfɛ empire du manden n'an b'a yela an ka livre d'histoire kɔnɔ ko empire du mali k'a sɔrɔ empire du mali tɛ fiyewu empire du manden de don an bɛna tila ka na o fana ɲɛfɔ aw ye an ka video gɛrɛw la aw abonnelen to an ka kɔkɛ la walasa o jajuru ninnu kana fɔ aw kɔ cogo si la o la mara kankeya fɔlɔ min tɛmɛna an fɛ yan n'a tɛmɛna soso famala kɔnɔ n'o ye empire du soso ye o mara kankeya an b'a fɔ k'a fɔ tagabolo min tun b'ale bolo régime de gouvernance min tun b'ale bolo wala régime politique min tun b'ale bolo bɛrɛbɛrɛli tagabolo min tun bɛ ale bolo a bɛ fɔ o de ma ko goya ni bi n'an bɛ se k'a faamu k'a fɔ ko dictature Sumaworo Kante de tun ye ale mara ko ɲatigi ye a ko tun bɛ ale de bolo o la Sumaworo Kante yani ale ka fanga sɔrɔ ale tun bɛ Wagadugu wala Gana ka mara ale tun b'o de kɔnɔ tuma min na ale y'a ye k'a fɔ o fanga dɔgɔyara ale bɛ se ka o kɛlɛ ka se o la a taara masala misɛnnin gɛrɛw ɲini n'o ye royaume gɛrɛw ye k'olu nɛgɛn walima a n'olu ka bɛnkan kɛ u ka taa empire di Gana wala empire di Wagadugu k'o kɛlɛ ka i sigi fanga la o la ale sigilen kɔfɛ fanga la ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ale nana tagabolo min labara ale nana goya kankeya de labara n'o ye ka ko bɛɛ lajɛlen waleya to fanga la nɛgɛni foyi tɛ a la o la Sumaworo Kante ka mara tuma la ni a mago jɔra mɔgɔ min den na k'a fɔ k'a bɛ fɛ ka o kɛ kɛlɛden ye a bɛ taga o minɛ o la k'a sɔrɔ a diyara o ye a ma diya o tigilamɔgɔ ye a b'o tigilamɔgɔ den ta k'o fara a ka kɛlɛ jama kan o kɔfɛ Sumaworo Kante baara fɛn o fɛn tun bɛ yen nɔ k'a fɔ ko jamana bɛ se ka labɔ nɔgɔ la ni a ye i n'a fɔ sɛnɛ bagan mara jɛgɛ mɔ ani ɲɔgɔn furakɛw
ale tun bɛ mɔgɔw bila olu la goya de kɔnɔ. O de kosɔn i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnyala foroko ninnu ta sira fɛ du kelen kelenna bɛɛ lajɛlen Sumaworo yɛrɛ de tun bɛ mɔgɔw bila ka taga. O la i b'a ye k'a fɔ Sumaworo Kante ale kɛlen kɔfɛ k'a miiri k'a fɔ baara min bɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la ka jamana lataa ɲɛ, ale ma o baara ninnu kɛli, ale ma o kɛ mɔgɔ dɔ ka hakilina ɲinini kɔnɔ bilen. Sɛnɛ, bagan mara, jɛgɛmɔ ani a ɲɔgɔnna gɛrɛw, olu ko min bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ jamana ka bɔ nɔgɔla sababu ye, ale tun bɛ mɔgɔw bila k'olu kɛ goya de la. O la du kelen kelenna bɛɛ lajɛlen n'a donna du min kɔnɔ k'o mɔgɔ hakɛya lajɛ, a bɛ taa foro la ka taga olu kan ka kɛnɛ hakɛya min sɛnɛ, ale yɛrɛ de b'o suman k'o bila o kɔrɔ ka tila k'u bila k'u k'o sɛnɛ. N'u m'o sɛnɛ fana a bɛ ko latɔn u la. K'u ɲininka aw fanga bɛ se nin na wa wala aw fanga tɛ se nin na wa, o tun t'a la. O la baara min bɛ yen nɔ ni a tɛ kɛ sababu ye ka jamana lataa ɲɛ kosɛbɛ, a ye fanga bɔ o ko caman na. A lama dɔ ye mun ye n'o y'a misaliya dɔ ye, donsoya. O tun bugulen don an fɛ yan kosɛbɛ. I b'a ye du sɛnɛkɛla caman tun kɛra donsow ye. Olu tun bɛ yɛlɛma kungo kɔnɔ ka waati jan kɛ. Tuma dɔw la u bɛ na fɔ samiya ban waati, u bɛ taa sogofɛlɛ la ka sɔrɔ ka na ni sogo ye. A nana ye k'a fɔ ko o bɛ kɛ sababu ye ka na kɛ gɛlɛya ye min kɛ, a nana du bɛɛ lajɛlen kɔnɔ donso, mɔgɔ hakɛ min ka kan ka kɛ donso ye, ka dan sigi o la. O la ni o bɔra la, tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa sɛnɛ la. Baara o baara bɛ yen k'a fɔ ko jamana tɛ taa ɲɛ ni a baaraw ye, a nana olu caman latɔn ka dan sigi olu la. Aw bɛ to k'a mɛn tuma caman k'a fɔ ko tilefɛ zirinda ko a maɲi. A maɲi mun de la? A kuma in wulila yɔrɔ jumɛn? I b'a ye k'a fɔ n'a fɔra ko ka barodaw sigi, ko mɔgɔw ka, an bɛ teminba min na bɔlɔn kɔnɔ sisan, fɔlɔ mɔgɔ denmisɛnninw tun bɛ sigi ten de fɔlɔ la ka ziiri da ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn ɲana tigɛ. Nka Sumaworo Kante de nana tilefɛ ziirinda la tɔn gedegede k'a bɔ yen nɔ, n'i yer'a la ta bɛ tugu i la. O la denmisɛnnin kodɔnbali min bɛ yen n'olu ma se forola taga ma, ni olu tɛ se ka bɔgɔ, a nana fɔ olu ye k'a fɔ ko ni mɔgɔ min ye ziirinda tile fɛ k'i fa bɛ sa walima i ba bɛ sa, walasa olu fana ka barolasigi fu k'o se k'o dabila. O ko bɛ yen k'a fɔ ko jamana ɲɛtaga ko tɛ, a nana olu bɛɛ lajɛlen natɔn ni mɔgɔ min y'a kɛ a bɛ taa da i kan. O n'a mago jɔra mɔgɔ min na ka kɛ kɛlɛden ye, a b'o olu ta olu kɛ kɛlɛden. A ka kɛlɛdenw fana la, ni min sera muso furu ma, o y'a sɔrɔ furu nafolo ka gɛlɛn kosɛbɛ. A bɛ taa ka taga sunguruninw cɛ ka na n'a ye k'a di a ka kɛlɛdenw ma. Aw b'aw ɲɛna ta sunguruninw na. O yɛrɛ nana kɛ sababu ye muso sɔrɔ gɛlɛyalen, mɔgɔ caman taara don Sumaworo ka kɛlɛdenya la walasa ale bɛ se ka muso sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na. O ale tun bɛ kow kɛ goya de la. I tɛ ɲininka ko nin ka ɲi wa wala nin man ɲi wa, o tun tɛ yen. O la ale ka mara kankeya n'o ye a ka régime politique ye, o ni fɛn min bɛ se ka suma ɲɔgɔn ma bi, a bɛ fɔ o de ma ko dictature. O kɔfɛ mara kankeya belebeleba min dɔ tɛmɛna an fɛ yan, an ka dɔfɔ kɔnɔ, o de ye Manden famala o ka mara kɛcogoya ye. N'o ye Empire du Manden, n'an bɛ to k'a fɔ ko Empire du Mali an ka livre histoire kɔnɔ. O la Empire du Manden ale ka maraw tɛmɛna cogo di? Sunjata de tun bɛ ale mara ɲɛkunya la. Nka yanni ale ka na mara la, i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw nana dimi Sumaworo Kante ka mara kɛcogoya kɔrɔ. A tɔɔrɔ nana bonya mɔgɔw kan, mɔgɔw nana murutili daminɛ dɔɔni dɔɔni, ni an b'a fɔ a ma ko ka rebeller, ka rébellion créer. I b'a ye Mirindi n'o ye population min bɛ yen ni tɔɔrɔ bonya n'olu kan, olu nana murutili daminɛ ka rebeller, ka fara ɲɔgɔn kan, ka to ka Sumaworo ka mɔgɔw k'olu kɛlɛli daminɛ dɔɔni dɔɔni. U nana to la k'u fara ɲɔgɔn kan dɔɔni dɔɔni, ka taa Sunjata, o y'a sɔrɔ ale fana taara ɲanimabolo la n'o ye exilé ye, ka taga ale fana nɔfɛ ka na o fara u kan. U nana fara ɲɔgɔn kan ka kɛ fangaba ye o de cogo la, ka Sumaworo kɛlɛ
fo kana Sumaworo ka fanga ka se ko o labin. O la Sumaworo Kante ale ka fanga binnen i b'a ye k'a fɔ Manden famala nana sigi. Manden famala o sigira an bɛ se k'a fɔ bɛɛya de kan. Munna? Bawo i b'a ye k'a fɔ jamakulu min tun farala ɲɔgɔn kan ka muruti Sumaworo ma ni Sunjata nana fara u kan ka Sumaworo ka fanga tɔ labin, i b'a ye k'a fɔ olu ko ka bɛnkan de kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ, ka mɔgɔw ka hakɛw ka olu latanga, dɔ kana taa bi dɔ kan, dɔ kana mara kɛ a sago ye, walima dɔ kana mara kɛ a kelen hakilina ye. O la o de la u nana Sumaworo labinnen kɔfɛ, yanni u ka fama lasigi, u ye lajɛ belebele kɛ. U taara fɔlɔ ka jama bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Fɛn fɛn sɔrɔla Sumaworo labinna u y'olu bɛɛ lajɛlen wele ka lajɛ belebeleba kɛ. Kalo kelen ɲɔgɔn kɔnɔ u y'o de kɛ a lajɛ la, ni an b'a fɔ a ma ko Kurukanfuga Gwara. N'a kuma bɛ diɲɛ da bi k'a fɔ ko la charte de Kurukanfuga. Ni a kuma diyara an na, an bɛ se k'a fɔ k'o de ye mɔgɔya sariya fɔlɔ ye, n'o ye organisation sociale. Ka sariya dilan a la, an bɛ se k'a fɔ k'o ye a fɔlɔ ye. O la o de taara yanni ka fama lasigi. O Kurukanfuga sariya tali kɛnɛ kan, u ye mɔgɔ minnu minɛ Sumaworo nɔfɛ, u y'olu kiri. Olu kirili bannen kɔfɛ, u nana ka sariyaw dilan. Mun de ka ɲi, mun de man ɲi, mɔgɔ bɛ dan yɔrɔ jumɛn, furu bɛ kɛ cogo di, ni dɔ donna dɔ gasi la o kiriw bɛ tigɛ cogo di. U nana o sariya ninnu bɛɛ lajɛlen, u nana olu dilan k'olu fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ a ma ko Kurukanfuga bɛnmakan, walima Kurukanfuga kurundu. O la o bɛnna kurundusen min dalajɛlen b'an bolo an ka dɔfɔkafaw kɔnɔ, n'o y'an ka livre d'histoire ye. O bɛ kurundusen 100 ani kurundusen 52 de la. Nka an bɛ to ka Kurukanfuga sariya balabalalen dɔw ye dɔw bolo ko Kurukanfuga sariya ko sariya sen 44. An t'a dɔn u y'o bɔ yɔrɔ min na. Min kɔni dalajɛlen don an bolo an ka dɔfɔkafaw kɔnɔ, Manden dɔfɔ kafa kɔnɔ, ni mɔgɔ min mako b'a la, o bɛ se ka na an wele, an bɛ livre in lase i ma. Sariya sen 100 ani sariya sen 52 o de bɛ o kɔnɔ. Organisation sociale, mɔgɔya tanamako bɛɛ lajɛlen b'o kɔnɔ. K'a daminɛ jamana la ka na duw kɔnɔ, ka na mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ la, a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔlen don o koɲa ninnu kɔnɔ. O bannen kɔfɛ, u tilalen kɔfɛ olu labɛnni na, u ko k'u ka fama kelen sigi u kunna min bɛna u mara. O fama de nana bɛn Sunjata ma, ale taara o de senfɛ k'a sigi fanga la. A ma kɛ ni ɲɛnatali ye, nka ko ɲɛnabɔla min tun bɛ a kɛnɛ kan, olu de farala ɲɔgɔn kan ka Sunjata ta k'a kɛ fama ye ko a ka mara kɛ o waati. Bawo fanga ye fɛn min ye, hali ni a ka di bɛɛ ye, nka bɛɛ tɛ se k'a kɛ. Fɛn min ye kelen ye, mɔgɔ fila tɛ se ka jɛ o la. Jagoya dɔ de bɛ ta k'a bila a la. O la Sunjata talen kɔfɛ k'a bila o baaraw la, bɛnmakan min kɛra olu lawaleyaliw daminɛna. Nka i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw nana o bɛnmakan ninnu sɔsɔliw daminɛ dɔɔni dɔɔni, k'a yɛrɛ sago kɛ walima diɲɛko kɛw k'olu kow daminɛ dɔɔni dɔɔni. Olu dɔw ye mun ye? Sumaworo Kante tun ye jɔnya o dabila pewu, k'a fɔ ko jɔnya ye mɔgɔ filala tiɲɛ de. Ko ka jɔnya dabila pewu. E dalen bɛ so jɔ kɔnɔ ko dɔ bɛ e kɔ foro la baara la. E mana fɔ a ye k'a ka min kɛ, a bɛ dan o ma, a tɛ dɔwɛrɛ kɛ k'a fara o kan. Ko bawo ko jɔnw bɛnbakɛ tɔgɔ de, ko a fɔ n ye n k'a kɛ. Ne min ma fɔ a ye, a t'o kɛ. Sumaworo tun y'o dabila. Mɔgɔw nana o ko daminɛ nkɔ tuguni k'a fɔ ko ka jɔnko kɛ. Mɔgɔw nana forolatagaw ni fɛnw k'olu dabilali daminɛ ka u ta kɛ kungo kɔnɔ sogow nɔfɛ kow ye. I b'a ye k'a fɔ Sunjata nana faamu o la k'a fɔ ko fɛnkɛ Sumaworo Kante tun bɛ ka mara kɛ cogo min na, ko mara tɛ se ka taga o kɔ ɲa dɔ ma. O la ale nana ye k'a fɔ bɛnmakan min kɛra, n'o ye u bɛnna ko min kan Kurukanfuga lajɛ kɛnɛ kan, ale nana olu lawaleyali, ale nana tagabolo dɔ ta o kama, n'o ye régime politique dɔ ye, an b'a fɔ min ma ko diyagoya. O la diyagoya o ye mun ye? O la
n'a bɛ fɛ ko min ka kɛ a bɛ mɔgɔw nɛgɛn fɔlɔ a b'u diya don u yɛrɛ la fɔlɔ k'u k'a kɛ n'a nana ye k'a fɔ k'u tɛ ka sɔn a kɛli ma a bɛ sɔrɔ o la ka kolatɔnw la walasa u ka o kɛ a nana fɔ ale ka mara kankiya ma o de la ko diyagoya Sumaworo ta an y'o ɲɛfɔ aw ye k'o tun ye goyagoya ye o la Sunjata ta nana kɛ diyagoya ye ni ale y'aw nɛgɛn diya la n'aw ma sɔn ale bɛ goya di aw kan o la ale y'a ka mara kɛ o de cogoya la i b'a ye k'a fɔ Sunjata de nana a fɔ a ka diyagoya o ma ale ye définition min di o la ɲɛfɔli min di o la o de ye a y'a fɔ k'a fɔ ko hali ni bɛɛ jɛra ka bɛnmakan dɔw ta ko ka a lawaleya ko ni m'u karama k'u bila u ɲakow la tuma dɔw la ko u tɛ o kɛ u sɛbɛ la o rɔ i b'a ye k'a fɔ ale ye définition min di bɛɛya ma n'o ye démocratie ye o de ye k'a fɔ ko bɛɛya n'o ye démocratie ye k'o ye mirindi gɛngɛnni de ye walima mirindi karamali de ye k'a don a nafa sɔrɔ siraw olu da la walasa a ka se ka nafa ɲɛ a yɛrɛ i b'a dɔn nin de la k'a fɔ ko démocratie ko fɛn kura tɛ an fɛ yan a ɲɔgɔnnaw tɛmɛna an fɛ yan i n'a fɔ an bɔra ka nin ɲɛf'i ye cogoya min na o la an bɛ fɛ ka min f'i ye an ka kuma kundon na aw k'a dɔn k'a fɔ ko misi 100 bɛ gɛn bere kelen de la nka mɔgɔ kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na a gɛngɛn bere de don n bɛ fɛ ka mun fɔ nin yɔrɔ la démocratie universelle tɛ yen système de gouvernance tɛ diɲɛ kɔnɔ min ye universel ye k'a fɔ ko fɔ diyagoya ko bɛɛ k'a ka mɔgɔ mara n'o ye k'o ka sira sɔrɔ ko mɔgɔw ka hɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ o la bɛɛ lajɛlen ni a ka démocratie de don bɛɛ lajɛlen ni a ka mara kankeya de don a n'a ka système de gouvernance de don o la an bɛ fɛ ka nin de ɲɛfɔ ye i k'a faamu k'a fɔ démocratie ale ni dictature fɛn kura tɛ an fɛ yan i b'a ye k'a fɔ Sunjata y'a ye k'a fɔ ko démocratie dɔrɔn tɛ se ka jamana mara n'o ye bɛɛya ye ale nana démocratie ni dictature fila olu basan k'u ɲagami k'o kɛ a ka mara ye n'o ye diyagoya ye ka se ka jamana lafiya ni o ye fɔ mɔgɔw tun b'u dogo k'a fɔ ko Sunjata ye Sumaworo ni kan duman de o kɔrɔ ye mun ye ko Sumaworo tun bɛ min da u kan ko Sunjata bɛ o ɲɔgɔnna de da u kan nka a b'a fɔ ni nɔgɔya ye a b'a fɔ ni nɛgɛnni ye a b'a fɔ ni mɔgɔw ja donnen ye u la o la ale ye nin fila de basan walasa a ka se k'a ka o waati mɔgɔw mara ka se ka ɲɛtaga sɔrɔ o la bi est ce que an jagoyalen don k'a fɔ ko an ka baara kɛ ni démocratie européenne ye wa walima an ka jagoyalen don an ka baara kɛ ni démocratie chinois ye wa bawo i b'a ye démocratie bɛ Chine u bolo u ka cogoya la démocratie bɛ Europe bolo a ka cogoya la démocratie bɛ Asie kɔnɔ u bolo u ka cogoya la o la i b'a ye k'a fɔ démocratie wala dictature forme kelen t'a la ka bɛn sigiyɔrɔw ni mɔgɔw cogoya ma o la e fɛ nin démocratie ninnu an bɔra ka min ɲɛfɔ sisan n'o tɛmɛna an ka dɔfɔ kɔnɔ o de bɛ ka ɲi an ka jamana ma wa walima démocratie européenne min bɛ k'a fɔ o de ka ɲi an ka jamana ma o bila commentaire la i ka an ka jajuru in lajɛnsɛn an bɛna tila ka na Manden an bɛna na o ɲɛfɔ i ye an ka video nataw la an b'a fɔ ko k'an bɛn jajuru nata a y'a aimer k'a partager walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ an ka dɔfɔ kɔnɔ marakankiya belebeleba fila min tɛmɛna n'o ye Soso Famala ta ye ani Manden Famala ta bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ o kibaruya ninnu kalama cogo min na an b'a fɔ ko k'an bɛn jajuru gɛrɛ